Kakeni sedeo mahuluka nyangini kanyashi anga jamana alima franche fanga nyama asimi guita ali lasike kunu tenen kabe janvier kalo kle ta ma alibi ameto unyangini keni baro kusini kono ni baro kusini kono ni sini kono ni la jabake kanyashi anga jamana ali kunyoma alibi ameto sedeo mahuluka kunafunia ula Alpha Blondini ale ivaro ka siku ni donko tiglamado ale fana koni akani songo ira kanisi sedeo mahuluka ni wale ayo farkolonyaje kunafunia hobe talike kan 2020 ale dum flana mbarauka flaba nunde kunafuni kumabawi hamina do faramuka kulula sawa ambe funi tan krenke kanyashi oma malikono ani maliko ka professeur Golendo FCT jabrani halini radio emergence sans fer kuna funi keneni osigile ho keneni na bela jarali ambe kuna funi kene hali daile ni PRVM fasoko parti politique mauka lase mi konini o borabi lase ale konona na parti politique manu nun konbe uka nisongo ya ira kanyashi sedao alini wemwa maukoni nyangini mutaka anga jamana ale segere sabula hanga jamana kon be la haliam nani wati na nyangini koni hoti anga jamana ma furai ambe tamani kunafunia wi alibi Franche fanga nyama asimi nguita hale la seke kunu kanyashi sedeo mahuluka ni wale ya ima hukofe hakoni wile dabla kanyashi jamana kono de bela jiralima yasa hanga franyonka nika jamana kalibla fen bela jirali nyefe hambe kanja trawili hale ka jawlaje Mali frontière fanga nyama no betalike colonel Assimi Goïta la ale koni ye lasilike malidin cemana musuma belajili ka kenyani CEDEAO ani UEMOA maw koni ka nyangili koni taliye ka Mali koni segere o ka lajereba koni kenekan akarakaw fino janvier kalo kile konoton temele samba flani muga ani fla frontière fanga nyama colonel Assimi Goïta koni ye ayira aka laselin konnana ka fo ko Mali koni ka lahala koni majati ni keneko folin koni kan min koni kera nisongo ya bay frontière fanga nyemaw koni fe wa uyaye kafo uye wulika joni chesiri fenfeke o bela jelen kera fuyi nga alibi frontière fanga nyema colonel Assimi Goïta koni ye maliden cemana musuma bela jelen wuli ko bela jelen ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelenye ka i jɔyɔrɔ fa kan kunklena kɛ kelenye ka bɛni Mali koni ye yasa an bɛ se ka Mali bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna an bela jelen b'a dɔn ka fɔ ko ni ɲangili min talen filɛ ka Mali sɛgɛrɛ ko denin tɛ nga alisa maaw k'u hakili sigi maashi kana sɔn farali walew koni ma ka ɲɛsi Mali ma frontière fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale koni ye hakilina jigin kɛ sigikafɔba minnu n'o koni tun bɛ ka kɛ sanga tɛmɛlen na Mali kɔnɔna na n'o bɛ tali kɛ nazarakan na Assise nationale de la refondation koni na wa ni sigi ninnu kɔfɛ jaabi minnu sɔrɔla maliden cɛmana musoma hakilina minnu koni bɔra ni sigi kofin kɔnɔna na u ye kuri wuli ni ka taga koni na kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka kalafili baaraw koni kan ka sanga ni décembre kalo tile 31 tɛmɛlen koni ye san 2021 waatiw la nga o bɛɛ la CEDEAO maaw koni ma se ka Mali koni kungilenna ye o de la sa cɛsiri koni bɛ an maliyɛnden cɛman na musoma bɛɛ lajɛlen ni bolo ka an ka faso dɛmɛ ka cɛmancɛla fanga maaw dɛmɛ ka se ka Mali bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na frontière fanga ɲɛma Assimi Goïta koni y'a yira bɛɛ lajɛlen na a ka ni laseli kɔnɔna na ko n'i bɛ fɛ ka hɛrɛ sɔrɔ o tɛ ɲa ni gɛlɛyaw tɛ wa gɛlɛya caman wa kan bɛ o waatiw de la n'o dun waati sera fo bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri ni ka dɔ fara baaraw kan i n'a fɔ a bɛ ɲɛfɔ an ka jɔnjɔn kɔnɔ cogoya min na a ko k'a b'a da maliyɛnden bɛɛ lajɛlen tulo kan ko CEDEAO ni UEMOA y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sisan an malidenw fana k'an jɔ an jɔyɔrɔ la o la an bɛɛ lajɛlen ka nga o tɛ kɛ ni kɛlɛ ye a tɛ kɛ ni wɔyɔ ye a bɛ kɛ ni hakili de ye wa hakili ɲuman ko don kuma kuncɛ kumaw la frontière fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye k'an kunkilenna kɛ kelen ye an bɛ waati min ye ko bi Mali kura min ni an bɛ o kuma la ka se ka o jɔ an yɛrɛ ye wa ko Ala ka Mali kisi ani maliden bɛɛ lajɛlen alibi ameto ukunafuni kile hukum kono hanga jamana kon be la halam nani wati na kakeni sedeo mahulu fana ka nyanginu ye ukera sababu ka la jebla senka kunu janvier kalo klita hanga jamana ministru femi kene nyama yatumbe colonel Assimi Goïta fraja fanga nyama alibulu ambe salisi soko halika krofa ulame
Farafina kilebiyan fan tɔnba CEDEAO ole ɲangili ta ka bin Mali kan kari tɛmɛnen in na ni o ye jamana mun ni Mali bɛ dancɛ la n'olu lasigidenw bɛ an fɛ yan k'u wele ka segin so sanni ni feere an ka jamana ni CEDEAO jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'o fɛnɛ sonsori ka an ka jamana nin donni u ka baaraw la k'o sonsori fo k'a danbɔ furaw da dumuni fɛn fɔlɔw la Mali ka sɔrɔ minnu bɛ taa BCEAO la bolo bɛna sigi olu kan wadɛmɛ min bɛ bɔ nin kulu in yɔrɔ la ka na an ka jamana kɔnɔna na o fɛnɛ bɛna sonsoro Colonel Assimi Goïta ale min bolo donna fanga baaraw la an ka jamana kɔnɔna na kabiri utukalo san 2020 fo kana se bi ma ni mama ale kumakan mɛn CEDEAO ka hakilinaw la nin kɔni kɛra sababu ye ale ka se ka kuma lajɛdo sen fɛ min kɛra a n'a ka minisiriw ni ɲɔgɔn cɛ camancɛ fan jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ CEDEAO maaw ka ni ɲangili ko a bɛn tɛ wa a bɛ sariya sɔsɔ u ye jalakini bolokoni si u ma ko u bɛ ka kɛrɛfɛ kumaw de lamɛn i n'a fɔ CEDEAO yɛrɛ y'a fɔ cogo min na olu yɛrɛ n'u ka lasigidenw bɛɛ lajɛlen wele ka bɔ CEDEAO jamanaw kɔnɔna na ko sanga natɔlaw la ko fɛɛrɛw nata yaasa ka jaabiliw kɛ an ka kunnafoni carinbaw olu ka soba fana kɔni ye u ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin CEDEAO mɔgɔw olu ka nin waleya kɔfɔlen ale ma ka ɲɛsin an ka jamana ale ma Sheikh Kulubali ale minnu fara ɲɔgɔn kan a kunnafoniya la an bɛ olu lajɛ Mali kunnafonidiso maaw kɔni y'u ka dusukasi yira farafina kilebiyanfa jamana maaw kɔni na u y'a yira k'a fɔ k'u ye ɲangini bɛrɛ min ta malidenw kama o kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ wa o hukumu kɔnɔna na olu bɛ wele bila kunnafoni baarakɛlaw ani kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma u k'u ka baara kɛ tilennenya jɛlenya ani fasoden ɲumanya kɔnɔna na wa kunnafonidiso maaw y'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ko u k'a kɛ cogo bɛɛ la yaasa ka se ka kunnafoni baarakɛlaw fo ka taa se kunnafonidilaw ka olu kɔni ka lakana sabati sabula o ye olu ka hakɛ ye o ni min ka kan jamana kɔnɔna na hali bi an bɛ to CEDEAO mɔgɔw olu ka ɲangini hukumu kɔnɔ an ka jamanadenw fana kɔni ye u hakilinata di Abdulkader Ture ale ka kuma kalamana min kɛlen filɛ Mali la CEDEAO fɛ nin o jɔra an ma de mais maliden ɲuman bɛɛ de kan ka dusu ta bi hali n'an bɛ bɔ CEDEAO ka hukumu kɔnɔla la ka taa hukumu wɛrɛ kɔnɔla la ka bɔ Faransi yɛrɛ bolo pewu parce que nin ko bɛɛ Faransi ko de ye an y'a ɲini k'an b'an ka indépendance ta nin ko de fana y'a to an y'a dɔn k'a fɔ ko ja indépendance t'an bolo fɔlɔ mais port fila bɛ yen Mauritanie ni Laginɛ bɛ yen o si tɛ se k'an jɛ an ka bɔ CFA la k'an yɛrɛ ka monnaie créer an bɛ se k'an ka wari créer parce que sanu mun b'an bolo a b'a to an ka se k'an ka wari garanti an bɛ se ka to o kɔnɔ cogoya jumɛn na mɔgɔ i tɛ se ka sa ka tila ka siran tolili ɲɛ an sara ka ban an tɛ siran tolili ɲɛ tiɲɛna nin sanction ninnu ka girin kosɛbɛ nin bɛna dɔ de fara jamanadenw ka tɔɔrɔ kan parce que ni BCEAO fermé la jago cadran kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen bɛna jɔ i y'a faamu wa an bɛ se ka fɔ est ce que hali sara yɛrɛw bɛna se ka kɛ wa parce que sanction économique de don donc an bɛ se ka min fɔ o de ye hali bi an ka jamana ɲɛmɔgɔw u k'a lajɛ hali bi u ka calendrier kɔrɔ wɛrɛ bɔ min b'a to CEDEAO mɔgɔw tɛna se ka an sanctionner parce que ko in bɛɛ bɛ ka kɛ délai ko de nɔfɛ vraiment a kɛra jigilatigɛ ye an bɛɛ ma parce que bi an bolo an ni CEDEAO an bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye ba kelen an bɛɛ ye fa kelen an bolo 6 ans ka ca transition kɔni ma parce que transition ye wagati de camancɛ fanga de don sina man ka y'a fanga la foyi man ka y'a fanga la maliyɛn bɛɛ kan ka retrouver a fanga kɛrɛfɛ o wagati yɛrɛ man ka mɛn kosɛbɛ CEDEAO yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali maliyɛn caman ba bi a bɛɛ y'a yira hali mɔgɔ ninnu surasiw suteni bɛɛ kɔni y'a yir'u la k'a fɔ u ye fɛn min fɔ ko 6 ans a ka ca sanction ninnu a bɛna an de population parce que se tɛ an de bi kɔlɔlɔw kɔnɔ problème bɛna bi an de kan sanction ninnu bi en réalité a ka gɛlɛn an ma k'an b'an yɛrɛ sɔrɔ a la bi diɲɛ évoluera kojugu an bɛ 21e siècle la diɲɛ mɔgɔ si kelen tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ n'an k'an b'an yɛrɛ nɛgɛ k'an kelen bɛ s'an yɛrɛ kɔrɔ k'an bɛ danaya sugu dɔ ta k'a d'an yɛrɛ kan o se tɛ Mali ye jadisiw bi yan rebelles bi yan fɛn pariba bɛ Mali kɔnɔ an yɛrɛ ka pouvoir tɛ hali an ka fan bɛɛ fɛ bon maintenant bi ne bolo an man ka se ka jugu foyi ɲini an yɛrɛ la bi an kɔni bɛ min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye bi vraiment ko bɛɛ kan ka se ka bɔ sanction kɔnɔna na Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔna na ni y'a gɛlɛyaw jateminɛ a ma daminɛ bi donc ni CEDEAO ye sanction ta an b'a ɲini CEDEAO fɛ anw ye CEDEAO mɔgɔw de fana ye parce que CEDEAO créera Mali yɛrɛ la yan donc o laɲini min ye an k'a lajɛ an bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na pour que Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔna na autorité de la transition fana k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na k'u jija u ni CEDEAO ka se ka ɲɔgɔn faamuya pour que jamana bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na
CEDEAO ye sanction minnu ta Mali kama ne kɔni bolo nafa foyi t'a la parce que déjà i bɛ sanction ta i ni gouvernement de bɛ ka négociation kɛ sanction kan ka digi gouvernement de la mais ni sanction bɛ digi jamanadenw na sanction bɛ a sensi jɛ parce que jamanadenw nɔ foyi t'a la organisation ninnu bɛɛ kan ka na ni fɛn de ye min bɛ jamanadenw lafiya wele kan na se an ka commerçants ma an bɛɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ u ka n'u profiter a la an ka nɔgɔya an bɛɛ k'a lajɛ an bɛ se ka bɔ nin ko in kɔnɔ cogo min na ɲɔgɔn. An bɛ don jamana marabolo kunnafoniyaw la min jɔ farala ɲɔgɔn kan Kanja Tarawele ale fɛ. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na. An bɛ fɔlɔ Kayi, Bafulabe dugutigiw ani jamana ka cidenw minnu bɛ nin yɔrɔkɔfɔli ninnu kɔnɔna olu kɔni ye lajɛrɛba kɛ jumadon janvier kalo tile 7 san 2021 yasa ka hakilina falen kɛ u ka ɲininiw kan kɛnɛya yɛrɛ bunankun kan min n'a sigila sen kan an ka kɛnɛyaso ani sigida ka taɲɛso maaw kɔni fɛ ODHD ani LCP maaw kɔni ka siratigɛ kɔnɔna u ka ɲinini ninnu kɔni daminɛna janvier kalo tile 6 wa a bɛna to senna fo janvier kalo tile 23 san 2022 yasa k'u ka dɛmɛ don baara telima min ye n'o kɔni dabɔlen don an ka jamana kɔnɔ kɛnɛyako yɛrɛ bunankun kan n'an kɔ ma nazarakan na programme d'urgence de développement communautaire damasɔnniyana PUDC nin baara in kɔnɔna na u kɛlen don ka fɛɛrɛw ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ yasa maa minnu ni kɛnɛya gɛlɛya bɛ olu kan ka se ka olu kɔni bɔ maa tɔw cɛla ka se ka fɛɛrɛw fana sigi sen kan yasa u ka kɛnɛya musakakow fana bɛ se ka nɔgɔya halisa an bɛ to Kayi marabolo kɔnɔ muso jɛkulu min bɛ Kuluba sigida kɔnɔna na Ɲɔrɔn du Sahel kaw fɛ n'a bɛ fɔ a jɛkulu kofɔlen ma ko a ye na an ka bɛn olu kɔni ye safinɛ dilan dɔ kɛ u ka tɔnden musoman ninnu kɔni kunna karido janvier kalo tile 9 san 2022 yasa ni musolaka ninnu bɛ se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye halisa ka se ka jɔ u yɛrɛ kɔrɔ u ka musakakow la ni safinɛ dilan kofɔlen kɔni kɛra papi sako kɔni jabala la wa a musaka bɛɛ bɔra ni muso cɛsirilen ninnu de kunna walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga Bankas ka dɛmɛ don morikalanden musomanw kɔni ma Bankas morikalansow kɔnɔna na ni kɔni tun ye lajɛrɛba dɔ kɔni babu sen ye sibiri tɛmɛlen Bankas dugu kɔnɔna na min hakilina bɔra Secours Islamique France maaw yɔrɔ ni a sigila sen kan morikalan lakɔlimɛtiriw ani lakɔlidenw ka kuluba fɛ damasɔnniyana OMC ani denmasaw fo ka taa se Bankas diinɛ ɲɛmaw ani jamana ka lasigiden minnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna na olu maaw bɛɛ lajɛlen de fɛ nin kɛnɛ kɔfɔlen kɛra sababu ɲuman ye ka se ka u da don gɛlɛyaw la gɛlɛya minnu n'o kɔni bɛ nin morikalanden musoman ninnu kan u ka morikalayɔrɔw la n'o dɔw bɛ tali kɛ furu joona ani bingali wale dɔw kɔni ma cɛ ni musoya sira fɛ ka ɲɛsin nin bogotigini ninnu ma o de kadara kɔnɔna na yasa fɛɛrɛ jɔnjɔnw bɛ se ka sɔrɔ ni gɛlɛya kofɔli ninnu na ani ka se ka nin morikalanden ninnu kɔni ka baarako kɔni la sabati sigida kɔnɔna na u ye nin kɛnɛ kofɔli kɔnɔna ɲɛnamaya o de hukumu kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na marabolo kunnafoniya jaw de bɛ taa n'a ye jamana kɔkanko kunnafoniw na min jaw farala ɲɔgɔn kan Fatumata Jalo ale fɛ Guinée Conakrykaw fɛ yen nɔ u ka politiki ɲɛmaaw ye wele bila maaw ma k'u ka lajɛrɛ dɔ kɛ yaasa ka kuma cɛmancɛrɔ fanga kan o de hukumu kɔnɔna na wa minisiriso min ɲɛsilen don jamana koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye nin politiki ɲɛma ninnu wele fo ka taa se jamanaden gansanw ma yaasa u ka kuma lajɛrɛ dɔ sen fɛ cɛmancɛrɔ fanga min bɛ ka k'u ka dugu kɔnɔna na o kan administration territoriale ministre Mori Konde ale de tun bɛ nin lajɛrɛ in ɲɛma min kɛra R3 kɔnɔna na Kɔngɔkaw fɛ yen nɔ RDC Goma duguladenw tun bɛ kɔnnafiliba de kɔnɔna na tɛnɛndon janvier kalo tile 10 na yaasa u bɛ se ka bɔ yɔrɔ dɔ la ka se yɔrɔ dɔ la cogoya min na bawo u ka bɛɛ jɛ bolimafɛn bolilaw olu tun bɛ baara bila la bisi bolilaw fo ka taa se taxi bolilaw ma olu ma boli o dugu kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko Goma mairie ye baarakura minnu sigi sen kan k'o ma bɛn u ma o min de ye k'u ka mobiliw peinture k'a kɛ nɛrɛmuguma ye fo ka taa se warikura minnu kan ka sara u fɛ yaasa u bɛ se k'u ka baara kɛ cogoya min na Surankaw fɛ yen nɔ ONU ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Volker Perthes ale ye ɲɛfɔli kɛ kuma ɲɔgɔnyaw kan minnu kan ka kɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka bɛn segin u ka dugu kɔnɔna na fɔlɔ u kan ka kuma ɲɔgɔnya de kɛ ONU maaw ani ni fintigilakaw politiki jɛkulu fo ka taa se jamanaden gansanw ma ni sigikafɔ in o ma kunbɛ cogo ɲuman na Khartoum fɛ o de y'a to ciden y'a ɲini cogoya bɛɛ la tɛnɛndon janvier kalo tile 10 na a ka lajɛrɛ sen fɛ ka maaw lasɔn ni sigikafɔ in ma
maaw ye wele bila maaw ma k'u ka dɛmɛ don Afghanistan duguladenw ma ni san 2022 la dɛmɛ min wari bɛ t'i jɔ $5 miliyari la kalo wɔɔrɔ kɔfɛ ni talibanw ye Afghanistan dugu minɛ kɔngɔ bɛ ɲini ka na u ka duguladen tila bɛɛ minɛ Nations Unies maaw ye wele bila communauté internationale maaw ma ko k'u dɛmɛ yaasa ka kisi kasara ma u y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko ni dɛmɛ mun kɛra k'a wari tɛ taa di bamanciw ma. I n'a fɔ an da sera ma kunnafoni ale kumabaw la Alpha Blondy ni ale kɔni Ivoirien ka seko ni dɔnko tigilamaba ye ale fana kɔni a ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin CEDEAO ma olu ka nin waleya ma ka ɲɛsin an ka jamana ale ma an bɛ a ka kɔrɔfɔw lamɛn. Et je voudrais ce soir prendre la parole pour m'indigner de la décision des sanctions qui ont été prises contre le Mali. Anga seko ni dongo tigilama mun be n'ale be wele ko Alpha Blondy ni Ivoire kado ay dalatigɛ CEDEAO maaw ka ɲangata wale tali ka ɲɛsi Mali ani anga sɔrɔ siraw ma a yira k'a fɔ ni fɛn ninnu tɛ fɛn bɛnta ye ay jalatigɛ o kan bɔlɔlɔw sanfɛ ka yaga nisɔngoya yira Alpha Blondy a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la ay sinsin fɛn min kan o de ye k'a ye k'a fɔ fɛn min ye Mali ale ye CEDEAO jamana ye wa Mali ani an dafɛ jamanaw fɛn min ye teriya ani sindiya siraw olu b'a ni ɲɔgɔn cɛ ale ma sigida ye wagati si la kan dafɛ jamanaw n'o ye CEDEAO jamanaw ye olu bina ni waleya ta ka Mali sɛgɛrɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a bɛ wagati janbɔ Mali a bɛ gɛlɛya kɔnɔ n'o ye banbanciw olu kɛlen don ka u daga an ka jamana fan caman fɛ a y'a yira k'a fɔ yanni CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ka ni ɲangini wale ta ka Mali jamana sɛgɛrɛ u kan ka dɛmɛ de don kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn bɛ tali kɛ finitigilakaw ka se ka olu maa caman bila ka na an ka jamana kɔnɔ walasa ka gwara da fɛn min ye banbaciya wale kɛbaw la Alpha Blondy a y'a yira k'a fɔ nin waleya ninnu kɛra sababu ye ni ka ale gan kamanana a fɛnɛ a y'a ka dusumakasa yira ka da kan nin waleya ninnu b'a yira k'a fɔ an tɛna se ka kɛ an yɛrɛ ye cogo si la Alpha Blondy a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko nin waleya mun talen filɛ nin ye CEDEAO jamanaw fɛ a kɔkɔrɔma donnen don ni Faransi jamana ye walasa ka gara da Mali jamana na cogo min na u bɛ se ka sɔn u ka fɔtaw ma a y'a yira k'a fɔ fanga dafiri minnu bɛ kɛ an ka farafinna jamanaw kɔnɔna la a kunba dɔ ye fɛn min ye mara kɛ ko jugu ye yanni u ka wuli ka jamana kɔnɔdenw bali u ka sɔrɔw an'u ka tagani ka segiw da u ka fɛɛrɛ kɛ mara kɛ ko ɲuman o bɛ se ka sabati fɛn min ye CEDEAO a jamana kɔnɔna la Alpha Blondy a y'a yira k'a fɔ nin waleya ninnu a bɛnnen don ale da ka d'a kan ale ye lasigiden ye fɛn min CEDEAO yɛrɛ kɔnɔna la walasa bɛn ani keleya bɛ se ka sabati cogoya min na nin waleya mun talen filɛ ni ka Mali jamana sɛgɛrɛ a tɛ bɛn bi a tɛ bɛn sini a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ma u k'a lajɛ ka segin u kɔ walasa fɛn min ye nin ɲangini wale minnu tara ka Mali sɛgɛrɛ u bɛ se ka wuli cogoya min na Alpha Blondy a ye nin lase ninnu kɛ fɛn min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ ko si ka fɔ o ye damu ye ala ka bɔda ɲuman di anw ka Mali jamana alema an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye ka don farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw la CAN 2021 baara minnu kɔni bɛ kɛ Camerounkaw fɛ yen nɔ Kajatu Bagayoko ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye a don filanan ndolanciw kan an bɛ olu lajɛ Farafina wani wa kɛnɛ tulunba min bɛ kɛra Camerounkaw fɛ yen n'o bɛ tali kɛ CAN Cameroun 2021 kan sa a bɔko fɔlɔ baaraw bɛ sen na halisa bakuruba fɔlɔ baaraw tɛmɛnen kɔ sa bakuruba filanan ni bakuruba sabanan n'o bɛ tali kɛ poule B ni poule C kan sa olu fana ka cɛdenw ye kɛnɛ sɔrɔ n'a ye bakuruba filanan ta ka lajɛ n'o ye poule B sa an bɛ se k'a fɔ ko dolantan jɛkulu min bɛ yen n'o kɛlen don ka maaw ɲɛfa kosɛbɛ o bɛ tali kɛ Sénégal kan ale kɛrɛfɛ Guinée Conakry bɛ yen Malawi fo ka taga se Zimbabwe ma o la ɲɔgɔn sɔrɔ kun fɔlɔ nin bakuruba in kɔnɔna na o kun kɛlen don ka Sénégal ale ni Zimbabwe kɔda ɲɔgɔn na n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ in ta ka lajɛ an bɛ se k'a fɔ ko Sénégal n'i y'ale yɛrɛ ka dolantan jɛkulu ta ka lajɛ an bɛ se k'a fɔ ko dolantan jolenbaw caman b'a la i n'a fɔ Naples kɔfɛ maa n'o ye Kalidou Koulibaly fo ka taga se Chelsea cɛlikɔlɔsibaga n'o ye Edouard Mendy nka nin dolantan kofɔlen in kɛnɛ kan olu tun tɛ ka d'a kan a yɛrɛ k'a fɔ ko banakisɛ min bɛ wele ko coronavirus o b'u joli la Sadio Mané ni ale yɛrɛ tun ye jalantigi ye dolantan in na sa a n'a ka cɛ dɔw mɛna ni dolantan in fanba ta ka k'u ta ye nka u bɛna gɛlɛyaba sɔrɔ ka sebaaya sɔrɔ i n'a fɔ gɛrɛsɛgɛ bɛ to ka kɛ jamanabaw fan fɛ cogo min na dolantan kunda Sadio Mané n'a ka cɛ dɔw mɛna ŋɔni dɔ sɔrɔ dolantan kuncɛli kuma o bɛna yɛlɛma ka kɛ cɛlu ye jalantigi yɛrɛ fɛ dolantan bɛ kuncɛ n'o jaabi kelen ani kanangolo ka taga Sénégal kanu na o bakuruba kɔfɔlen in kɛnɛ na sa dolantan filanan kun boli dalen don u kun bɛ tali kɛ
Guinée ale ni Malawi ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan n'anw fɛnɛ ta k'a lajɛ an b'a ye k'a fɔ ko Guinée ale de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ dolantan in kɔnɔna na ka d'a kan ale fɛnɛ ye maa ye mun jatelen don i b'a fɔ nin bakuruba in favori don o la o dolantan fɛnɛ bɛna gɛlɛya i b'a fɔ dolantan tako fɔlɔ wagatiw olu fɛnɛ bɛna laban 1 ani kanangolo ka taga Guinée kanu na Guinée yɛrɛ cɛlu bɛ sɔrɔ ka don Isaka Sila fɛ an bɛ se k'a fɔ ko bi dolantan kɔni kun ɲagalen don kosɛbɛ ka d'a kan bakuruba 2 tɛmɛnen kɔ bakuruba 3nan fɛnɛ dolantan 2 kun bɛ yen dolantan fɔlɔ kun kɛlen don ka Maroc ni Ghana kɔda ɲɔgɔn na ni maa min yɛrɛ y'o affiché ye an bɛ se k'a fɔ ko bɛ tali kɛ final dɔ kan nka a kɛra depuis première journée ni bakuruba kofɔlen in kɔnɔna na o dolantan in fɛnɛ bɛna dolantan kanubagaw nisɔndiya kosɛbɛ bagabagaliw wuli ka jɔ fo ka taga se action cɛɲumaniw ma olu bɛna kɛ a bɛna laban Maroc ka sɛbɛya kɔnɔ 1 ani kanangolo Maroc cɛlu 1 bɛna sɔnɔ ka don Sofiane Boufal fɛ dolantan laban min kun bolo dalen don kunu o kun bɛ tali kɛ Gabon ale ni Île Comore ka ɲɔgɔn sɔrɔ kan n'ale yɛrɛ ye jamana ye mun lakodɔn kosɛbɛ dolantan ko gun kan Gabon min ni jija a ka expérience la ka bagabagaliw kɛ ka taga cɛlu 1 sɔrɔ ka don kabini sanga 16nan kuma Aron Bupenza fɛ dolantan tɔn kɔnɔna sa Gabon cɛ dɔw bɛna wuli ka jɔ kɛ cogo min na u bɛ se k'u ka cɛlu banba o bɛ ɲɛ u bolo dolantan laban n'o jaabi 1 ani kanangolo ka taa Gabon kanu na ni dolantan 4 ninnu tɛmɛnen kɔ jateminɛ min bɛ kɛ o b'a yira k'a fɔ ko dolantan gɛlɛyara ka d'a kan dolantan jɛkulu bɛɛ ye sɛbɛnka sɔrɔ ni cɛlu 1 dɔrɔn de ye o b'a yira k'a fɔ ko niveau min bɛ ɲinɛ wano ka kɛnɛ kofɔlen in na sa o ye niveau ye mun bɛ maa nimisi wasa an b'a jigiya k'a fɔ ko bakuruba tɔ minnu bɛ nalen sa olu fana na ni niveau 1 yira cogo min na dɔ bɛ se ka fara ni wano ka kɛrɛ yanga kan n'ale yɛrɛ bɛ tali kɛ jamana 24 ka kɔda ɲɔgɔn kan an filɛbagaw ni ne kɛra aw garijɛgɛ ye kunnafoni ko la an ka wuli ka jɔ ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka di aw ma o de kɛra ninnu ye aw ni ce aw ka filɛli cogo ɲuman na ala ka su yɛrɛ di aw ni ne kelen na bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛɛ ni kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kan